An balimaw ni ɲankuma, bi kibaruya b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko juma tɛmɛnen Fana donda la, ni yen poste de contrôle min bɛ yen, ni o ye gendarmerie ka dagayɔrɔ ye, ni olu bɛ donni ni bɔli Fana kɔnɔna na, n'u bɛ jateminɛ kɛ o yɔrɔ la, yen kɔni mankanba tun bɛ juma tɛmɛnen. O mankan in sɔrɔla min fɛ, o ye de i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na, a fɔra ko ka o dagayɔrɔ in, an ka jamana ɲɛmaaw ko k'o bɔ yen. O kɔfɛ kɔni, hali bi an bɛ yɔrɔ min na kɔni, a ma bɔ yen. O de kama kɔni, Fana duguden dɔw ale ni minnu yɛrɛ ye transporteur, n'olu ye dugutagalaw ye, minnu bɛ boli mobili la, olu farala ɲɔgɔn kan ni ka se yen dagayɔrɔ in na ka taa jateminɛ kɛ ani ka ɲininkali kɛ min na, o kɔni o ma bɔ yen fɔlɔ. Ninnu kɔni selen yɔrɔ la, o kɔni kunbɛnna ni gabakuru de ye. O gabakuru ninnu tun bɛ ka fili maaw de fɛ minnu ye feerekɛla ye nin dagayɔrɔ in na. O feerekɛla ninnu kɔni ye ninnu kunbɛn ni gabakuru ye. Nka min ye kunnafoni minnu kɔni sera a ma, olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko minnu ye gendarme minnu tun bɛ yen o waati la, ko kɔni ma foyi kɛ walasa kɔni ka nin gabakuru fili ninnu kɔni bali. Ko de kɔni na ko Fanakaw dɔw kɔni hakili la ko gendarmew ni feerekɛla ninnu kɔni jamakan de tun ye nin wale ninnu ye. Nka hali bi an bɛ yɔrɔ min na kɔni, sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ka se ka jateminɛ kɛ min kɔni ye nin ko in kɔni kun kɔrɔ, min bɛ nin ko in kɔni kun kɔrɔ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an b'a jira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko min ye Barkhane ye, ni ale ye Faransi kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ, olu tun y'a jira k'a fɔ kɔni ko alamisa tɛmɛnen ko olu ye walejugu taba dɔw kɔni faga, ko olu bɛ taa fo 15 la. Nka kunnafoni dɔw kɔni sera an ma minnu b'a jira k'a fɔ kɔni ko o walejugu taba minnu kɔni a fɔra k'olu fagara kɔni, ko olu dɔw la ko an ka sɔrɔdasiw dɔw b'olu la, ko olu kɔni tun tɛ walejugu tabaw ye. O kunnafoni bɔra terrorisiw yɛrɛ ni olu ye walejugu tabaw ye, olu de y'a jira k'a fɔ kɔni ko Barkhane kɔni ko a filila ka kow la, ko k'a da kan kɔni ko maa 11 n'olu tun minɛnen bɛ, an ka sɔrɔdasiw maa 11 n'u tun minɛnen don olu bolo u ka yɔrɔw la kɔni, ko min ye Barkhane ka nin bomufili ye, ko a ye olu fɛnɛ sɔrɔ, ko olu fɛnɛ sara olu nɔfɛ. O kɔni ninnu ye ja dɔw jira, ja minnu na kɔni an bɛ se ka an ka finitigiw ye u salen don. Min ye an ka finitigiw minnu ɲɛmaa minnu bɛ yan yɛrɛ, olu kɔni dɔw y'a jira k'a fɔ kɔni ko ja minnu jirala, k'olu kɔni ni olu ka maa dɔw kɔni bɔlen don. Ko jateminɛ dɔw kɔni bɛ senna minnu kɔni bɛna jira ko ni tiɲɛ yɛrɛ la ni Barkhane ni ale ye Faransi kɛlɛbolo ye an ka jamana kɔnɔ, ni tiɲɛ yɛrɛ la ni a ye an ka sɔrɔdasiw dɔw faga a ka kɛlɛ la, kɛlɛ min bɛ ale ni walejugu tabaw ni ɲɔgɔn cɛ. Wa ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi, an ni ce aw ka kulomajɔ la.